abi ma dimingu bonga fo ka taa fɔ an farala a t'o kun bɔ n'o tɛ o ko kelen in yɛrɛ kɛra haut conseil la haut conseil islamique a kɛr'o la sabu dama dug'a la kɛnɛ kan u y'a fɔ han Haidara y'a fɔ Mahi Watara y'a fɔ maa caman y'a fɔ u kun y'a fɔ haut conseil k'u ka mɔgɔ 3 di mais munna a ma bɔ munna u taara CNT maakuraw sigi k'a sɔrɔ hali sara ni ma k'u la bilen k'a fɔ anw de ko a ka maa 3 di an m'u ta bilen walima an y'u ta walima a kɛra ta o ma kɛ a digir'u la sabula n'u y'a ye u y'a kuma fɔ u ka marche kɛnɛ ka se k'a digir'u la alors yalima bɛɛ le cerveau ka bɔ ni nin kuma ninnu ye alors yalima a kun de y'o ye wa maa caman kɔni ka lakili la o de don n'o bɛ jamukan in tɛbɛ i k'a dɔn arajo islamique ka bɔ Kolokani arajo directeur ye Isufu Jabi ka taa se arajo la voix de Filadugu voilà la radio voix de Filadugu o bɛ Kita mara la a directeur ye Amadou Gajo n'est-ce pas hein? Amadou Gajo alors ka taa se arajo Bankaga Bania FM alors a Manankoro directeur Yakuba Mariko an ka foli bɛ u ye sabula ni jamukan in olu de b'a ta ka jɛnsɛ u ka laminiw na an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin u ma nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ segin ka na dabaka kɔlɔsili min bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ ni an ma faamaw hakili sama ka na na fɛn min don an y'a ɲɛdɔn an ye kuma caman fɔ a la an ye wuli ka jɔ kɛ carte d'identité ko fɛn dɔw bɛra ka kɛ jamana kɔnɔ n'an bɛ président Assimi Goïta fɛ n'an bɛ gouvernement fɛ n'an bɛ transition fɛ an kan ka tiɲɛ jala dɔ f'u ye n'i y'i da d'a kan daden in de bɛ kɛ sababu ye maanifin nisɔngoyabaatɔ ka caya mɔgɔ nisɔngoyabaatɔ mana caya jamana kɔnɔ o de bɛ taa kɛ sababu ye fo ka fanga fereke an dun bɛ camancɛ fanga dilan filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min d'a cɛ ye diɲɛ bɛɛ ɲɛbɔlen don Mali transition fɛ diɲɛ bɛɛ sɔnnen don Assimi Goïta diɲɛ bɛɛ dalen b'a la mais il y a des petits problèmes ça il faut le souligner plus de 8 mois Malien tɛ carte d'identité sɔrɔ pour quelle raison plus de 8 mois kalo 8 bi Malien tɛ carte d'identité sɔrɔ mais ka da mun kan carte d'identité nationale i tɛ se k'i ka sɛbɛn dilan ni carte d'identité t'i bolo n'i cira ka taa banque la i tɛ wari sɔrɔ ni carte d'identité t'i bolo n'i bi sɛbɛn o sɛbɛn dilan hali ka bɔ ka taa dugu la carte d'identité ni bugunatigɛ sɛbɛn t'i bolo a tɛ sɔrɔ a tɛ ɲɛnabɔ n'i k'i bɛ passeport dilan fo k'a sɔrɔ carte d'identité b'i bolo mais qu'est-ce qui ne va pas mais ne ye kuma dɔw mɛn n welela ka fɛn dɔw jira n na mais n ma se ka da la n ye enquête kɛ ne yɛrɛ de wulila ka enquête kɛ ka ɲininkali kɛ n y'a mɛn ko carte d'identité maa min b'a dilan ka kɔrɔ pour l'histoire a ye ɲininkali kɛ a ye taa faamaso la a ka ɲininkali kɛ carte d'identité nationale bɛ dilan Mali kɔnɔ yan nɔ kabini san 1988 kabini Musa Tarawele tile carte d'identité bɛ dilan yan a ma deli ka dɛsɛ carte d'identité ma deli ka feere maa ma 1000 a ma feere maa ma 2000 an y'a ye transition in daminɛ kalo 6 o kɔnɔna na ka na carte d'identité tununa pelengetew c'est pas sorcier monsieur le ministre de l'Intérieur ministre min bɛ carte d'identité ko kunna suya ko tɛ quoi nous on a demandé an taara polisisow la a ka ministre de y'a fɔ ni carte d'identité feerela polisi min fɛ 1000 2000 a ka taa fɔ ale ye a b'o gɛn ka bɔ baara la walima a b'o don kaso la n tɛ polisiso tɔgɔ fɔ daba anw bɛ lot min sɔrɔ par jour walima par semaine a dɔw 20 10 min ma minɛ ne don ka bila i bɛ se k'o feere 1000 2000 cogo di mais maliyɛnya yɛrɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ n'i ye carte d'identité feerelen 1000 2000 mɔgɔ ma c'est parce que a tɛ yen ça c'est la logique munna a tɛ yen min b'a dilan o dɛsɛra wa kabini 1900 kabini Musa Tarawele tile la min b'a dilan a dɛsɛra de ya
Non. Il y a un problème d'intérêt. Ou des tiens. Il y a un problème d'intérêt. Ni Malion hakli bala kabini ibeka clé. Afra carte d'identité ana non a sebon bebna fallait ka carte d'identité biométrique. Ne ɲininkali de kɛ koyi n ye tile 2 na kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mɔɔ n'u bɔra carte d'identité ko carte d'identité biométrique a kɛra kɛlɛba ye ne hakili b'a la fulakɛ dɔ bɛ yen fulajamu de b'a la je crois que lui il a même des problèmes ale bɛ ale ye problème yɛrɛ sɔrɔ hakili bɔra a tɔgɔ kɔ mais peut-être que sani ka tila n bɛna ye maa ma bɛ a ko ɲɛdɔn bɛɛ wulila k'a marché ɲini. Finalement, kunnafoni sɔrɔla carte d'identité biométrique a marché dira min ma o tigi bɛ taa dilan Allemagne o ni Allemagne de b'a dilan ba kelen kelen den kelen o den kelen ba kelen an y'a mɛn graphique industrie ko a b'a dilan 800 ça c'est selon nos enquêtes a dira ba kelen digi de ma k'a bila a bɔsi 800 digi la 800 digi o min ye maliyɛn ye usine b'a bolo a ka ca san 40 ye a machine b'a bolo Mali de kɔnɔ a bɛ dilan yan maliyɛnw de b'a dilan n'a nafolo ni fɛn minnu kɛra marché wari ni fɛnw bɛ to Mali de kɔnɔ et pourtant o ta dakati anw ye min faamuya ni carte d'identité tununa kabini sisan carte d'identité biométrique dun ma ɲɛnabɔ fɔlɔ n'a fɔra ko carte d'identité dilanbaa dɛsɛra yalima jɔnni bɛ taa carte d'identité biométrique di o tigi ma ne ka miiri la o ye janfa ye carte d'identité nationale dilanbaa k'o dɛsɛra o dun ma dɛsɛ n taara magasin kɔnɔ k'a ye u y'a dayɛlɛ ka jira n na carte d'identité min tonnen bɛ ɲɔgɔn kan a ka ca 1 000 000 carte d'identité 1 000 000 mais j'ai dit comment cela peut se passer mais il faut voir le ministre u ye n ye lettre ye ministre ye lettre min kɛ ka ci graphique industrie ma k'a ɲini u fɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ graphique industrie ye carte d'identité di o yan'an ka se panne ma a ye carte d'identité dɔw livré o maintenant kow nana gɛlɛya parce que tout simplement n ye kunnafoni dɔw mɛn yaala yaala la kɔsɛbɛ na ko n'i y'a ye carte d'identité marché a minɛna alu la a minɛna graphique industrie la c'est parce que impôt juru bɛ alu la mais comment tu peux dire ça dans un pays une entreprise qui existe plus de 40 ans an k'a kɛ impôt juru yɛrɛ b'a la an k'a kɛ impôt juru yɛrɛ bɛ graphique la impôt juru ka k'a la il faut l'exiger de payer les impôts pour que carte d'identité rupture kana kɛ et là même c'est pas vrai u ye lettre ci impôt ma pour savoir depuis le 11e mois 2021 minnu bɛ carte d'identité marché ko kɛ u ye lettre ci impôt ma k'a dɔn n'a sɔrɔla impôt juru bɛ alu la pour que ka se k'o fɔ o de fɔra ka fɔ bi ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ j'ai les lettres à ma possession yɔrɔ n kɛra réseaux sociaux mɔgɔw ye sa dɛ parce que n'i m'a ɲɛɲini a tɛ ɲɛnabɔ o mais c'est pas vrai impôt il vous répond au jour d'aujourd'hui un NIF numéro tant aux entreprises les entreprises graphiques et industries tant j'ai les références dɔrɔmɛ kelen juru t'u la au jour d'aujourd'hui au kɛra novembre 2021 an bɛna novembre 2022 bɛna se voilà an bɛ novembre 2022 de la donc ça veut dire qu'il y a c'est les impôts qui ont répondu impôt de lettres kɛ k'a ci an ka impôt juru t'a la ni ko ko impôt juru bɔra k'o de la a ye marché minɛ na ko ka taa ka impôt sara fɔlɔ ça c'est un premier cas ça c'est les impôts j'ai les références des lettres deuxièmement à ma main tu as demandé 100 000 cartes d'identité carte d'identité ba kɛmɛ ko k'o di graphique ye lettre ci on est d'accord ah bien a b'an bolo mais an bɛ diɲɛ laban min na bi gɛlɛya donna diɲɛ fa bɛɛ fɛ papier prix a ma doublé dɛ u y'a caya k'a kɛ sigiyɔrɔma 10 ye bi diɲɛ fa bɛɛ y'o ye a ye ɲininkali kɛ fɔlɔfɔlɔ anw bɛ carte d'identité di prix min na a y'a lajɛ an ka dɔɔnin fara a kan
papier tɛ sɔrɔ minɛn ni minɛn minnu bɛ kɛ ka ayiwa carte dilan a nani jamana kɔnɔ a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten i ni maa min bɛ baara kɛ san 40 n'a ko i ma karisa nin gɛlɛya in bɛ diɲɛ na a m'a fɔ ko n t'a di n'i m'a sara dɛ non a ka juru dun b'e la depuis 2019 2021 i m'o sara fɔlɔ i ye dɔ wɛrɛ ɲini a ye dɔw di ka dɔ wɛrɛ di sisan gɛlɛya nanen a ye i ladɔnniya j'ai les copies des 2 lettres. Il y a un problème. Moi, je ne peux pas croire. Le ministre de l'Intérieur, sûrement, c'est un homme averti. Mbi délai ka ninguma invoque koro ni kara ministre ye. Il nana ma sur le secrétaire général conseiller technique qui fait un show à Béguin. Il ka ma croita. Ni mo gain. Tu vas oui bla o erreur que le ministre koro mi ngumbe no bora erreur la o tara ka minu do olu debe mi ngun bora o dulu debe minu bora o debe. C'est le même problème. Engrais ko problème que rodeo. Ni manye bi ma kurata ka bla fena fo ka soro abi bara mi ga bodo. Ni marché nunu ni marché to te kele comme ta suguro sa sugule kana livrer ta tigani fin c'est kana livrer au teo. C'est pas la même chose. Par exemple, engrais, ni engrais takalaja, engrais gélé nano deo. Le ministre du développement Moroketa, c'est un cadre intègre. Sans binanike service là, kata retraite là, ya wole da kam masaba ni barakama. Mais faut m'a blafler là parce qu'en a ma nous le conseil technique des conseil général des secrétaire général des CMDT des fins. Au lieu débat nyami faut kati sigile da dokumana. Nous baraka engrais faire sans binani sans bisaba. Et réseau de boubolo, mo de boubolo katable faut gagner dans la fo kolokono. Nous engrais ko taïa usine no ba yere ke beba soro. Ni yo olu boala ke bita di ma wore ma c'est un problème. Non seulement adobe o engrais ko nyado abi sanjugo me abi na nachugo me no tado. Parce que warbi sera là. C'est la même chose. Ami donné mina ko be ni manya kibe commerçant walma opérateur économique ko kura créer. Au domaine domaine d'OB à TC. Il va falloir que au cas bara damine doni sentence amuga pour ko ka nyedo ka wurode. Nye dire min toura ni min vala era makelente. Les industries comme les graphiques industries sont là il y a plus de 40 à 50 ans. Machine minumbe Allemagne, machine minumbe Égypte, machine minumbe graphique industries à Sénégal boulot. À Côte-d'Ivoire boulot. Ça c'est des trucs qu'on peut vérifier. C'est les mêmes machines en Allemagne, c'est la grande technologie de pointe. Mais va voir. Ninedo. Les Aloutomota, les graphiques industries, les machins, c'est des gens qui sont là il y a plus de 60 ans. Mali, ils ils se maintiennent. Ma je le baraki. Kacha ma bakli. Jamana na fulutugu ni ya taka lajabi. Nye gelera. Beko suguro gelera, nono gelera, malo gelera. Mais il faut anticiper. Malo gelera, suguro gelera. Mali yɛrɛ la anw da ka fisa dɔɔni. N'o tɛ jamana dɔw bɛ hali Faransi jamana ninnu filɛ ne yɛrɛ ka mɔɔw bɛ u y'a fɔ n ye daba anw bɛ 150 km de kɛ pour que an ka se ka essence sɔrɔ. Tu sors de chez toi à Bamako ici au carré i bɛ essence sɔrɔ hali n'a da ka gɛlɛn i b'a sɔrɔ kɔni. Bon c'est parce que tout simplement an b'an ka jamana fɛ an bɛ président Assimi fɛ. Ni gɛlɛyaw mana da ɲɔgɔn kan c'est des problèmes. Mali opérateur économique kun bɛ taa minɛn san fɔlɔ ni banque ka juru ye o dɔnnen don jamana den bɛɛ fɛ bi en tout cas fɛn o fɛn bɛ jago kalama k'a fɔ banque tɛ juru don bilen ça aussi c'est un problème à part Mali banque tɛ juru don opérateur économique la bilen n'i bɛ taa nɔnɔ san walima i bɛ taa malo san i bɛ taa n'i ka warijɛ de ye fɔlɔ-fɔlɔ i bɛ taa banque la banque bɛ juru don i la. I bɛ t'i ka minɛn san ka na sisan olu bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara c'est pourquoi k'o gɛlɛyara yaasa G5 naani yɛrɛ gɛlɛyara tubabu jamanaw ni jamanaba minnu bɛ olu gɛlɛyara kuma tɛ anw ma n'o tɛ maa caman bɔra ka ministre du commerce a kɛ tan a y'a bɔ tan c'est faux a tɛ se ka foyi kɛ a tɛ se ka fɛn bɔ foyi sɔgɔn na a tɛ se ne ye n ka warijɛ ta n taara Abidjan n ye tulu san 20,000
ni nana n b'a feere 21 walima 25,500 n bɛ transport sara dɔ fara l'o kan magasinage dɔ fara l'o kan fɛrɛti dɔ fara l'o kan transit dɔ fara l'o kan i tɛ se ka minan san 20,000 k'i bɛn'o feere 20,000 Mali kɔnɔ tu peux pas. Gouvernement kun ye wulikajɔ kɛ wulikajɔba de kɛra gouvernement fɛ ka dɛmɛba ta ka jagokɛlaw sɛgɛrɛ mais ni dɛmɛ bɛ ta k'i sɛgɛrɛ hali n'a fɔra exo bɛ fɛn na au moins i ka wari kɔni sɔrɔ ka taa san ka na fɔlɔ exo ka k'a kan n'i ma wari yɛrɛ sɔrɔ ka taa san o. Donc le ministre min bɛ carte d'identité ko kunna n'a ma janto a la n'a ma wulikajɔ kɛ n'a ma jateminɛ kɛ fo kumaw banamini réseaux sociaux ka kuma minnu bɛ se ka vérifier ça va être un problème. Allô ne doit pas infra aux impôts. Je le dis haut et fort, avec preuve à l'appui. Nimba fait qu'il nimboala, bin nimboala. Mawara ou bien entendre de l'eau et tient pour moi autant que ça. En bas fait qu'un ministre soit midro, ni a folie de la cabane, tu de la ben, tu la galodo, ministre ka famu ka fon galodo. Mali usinu, Tiamanje fanga kangi bamba. Transition kangi bamba Mali usinu kan. On ne peut pas créer des opérateurs économiques du jour au lendemain. C'est pas possible. Il faut avoir les moyens. Fika domaine don, fika don ni barambita ni sera de fait, fiko don, ni mo do itse kakeo. An yuru bi don ndo jamana na sako ya mba na fini tote jiana. Anye chama ndo jamana na anye ko chama ni. Donc les transitions ba fait. Ma wéré demeni Mali kono opérateur économique ko kana c'est normal. Mais domaine do be ni yu takabla la bi ke gele 40 tourner flé Mali kono ni. Faut ministre era bora kapma. Voilà, les policiers mignons faire wakele akana fo nyambo mine. Non, ça c'est pas le rôle du ministre de l'Intérieur, c'est pas son rôle. Et c'est pas lui aussi le directeur des impôts. Ah, car ça, impôt de balle au de la marché. Non, c'est faux. Alors, il a droit dans ses boîtes. Il est au Tchad, vérifiez. Graphique industriel au Tchad. Il est à Abidjan. Il est un peu partout en Afrique. Ça, c'est des grandes personnes qu'on ne doit pas perdre. C'est des grandes personnes qu'on ne doit pas piétiner. Ni impôt du Bala, c'est le plein droit du pays, de l'État à Kassara. Monsieur le ministre, il faut bien vérifier. Ou bien galotier, ou bien des caméras de l'agriculture, la cancalotika, kapmo fofo. Ko engrais furlo ko ta engrais de nous ka war masara. Et nous nga jurube faso la plus de 5 ans, 3 ans, 4 ans. Ou ba 10 ans, ça ka doka. Nous taro fo e ko ni yaro ko ni yibla filila. Mais bon, afla ni samia tiena. Kando ni nkolo kala puma ina et pourtant kabini samia damena puma nous on a attiré l'attention. Mieux toi ka puma temena sogo bosoro la. On te réseau maé, en dem politique maka barala. On manga jamana de deme on manga jamana fait. Sabula on ye furuba mawye. Ni furuba war sorola on be do douana. Mali famo mana lafia, commerçant mana lafia, on yera bi lafia on bi do soro ngani fangile deguna on ga nabi quoi. Donc, on ne sait qu'en Ziga Nakakoya. Ni Asimou Lafiara, ministre de l'Intérieur Lafiara, ministre de l'Agriculture Lafiara, Sénégal Lafiara, c'est nous non tout mener à l'Oumana Lafia, ni Bemana Lafia, nous en on va dans Nabidja. Donc, nous, on est obligé de se battre. En des politiques barala, en des places, ni Saint-Éla, en des places, en des marchés, ni. Gananye mi mani jamana kono. Mali Famokro, il doit faire énormément attention. Parce que Mali, homme d'affaires, ni Nadjera, 100 ans. Vous avez vu le cas de Ebeka? C'est la même personne. On est minungubi djene faire au lieu de Outokotien, au lieu de Baraka Kumafo. Notre âme minungundu fait un défendant là, avec de doit en a. Mais abidon tu dis. Les commerçants Koroba, industriels Koroba minumbia. Même si on veut les retirer, mais il doit avoir une raison. Ça, c'est des problèmes.
Imagine-toi, graphique sur le Datoubi, ou le comité syndical de Bora, j'ai vu le communiqué. Il y a 1000, 1300, 400 personnes. Graphique à Datoubi, ou 400 personnes qui sont au chômage là. Imaginez-vous, il y a combien de personnes derrière ces 400 personnes? Doutigo, Doutigi, Basro, Manani, Maduro, Matambo, Boulo, Kobalo. Et c'est ça où des problèmes. Allah a un problème. Nego Krafé. KR là, quoi wani ikado ma chama baraka message chama kafo effectivement ka temeni korofo mais non on be min don on be min kala ma bofo parce que en kamana gwana tellement que kafo ko impojuru de be graphique là au de la marché nanana c'est archi faux antara nyenyini ka ye lettre yere tira impôt directement ka don juru min be graphique là na sur là non mais c'est terrible. Allah k'an dɛmɛ, Allah k'an bɛɛ kisi, Allah ka Mali kisi. Assimi Goïta, Monsieur le Président, e kelen bɛ Kati, e kelen bɛ Kuluba. Kana baara in bɛ to i ka to ka ɲininkali kɛ kɛrɛda fɛ. Walima i k'anw lamɛn i k'an wele k'an ɲininka ne ko o don a ye nin kuma min fɔ a ko bɛ cogo di an bɛ fɛn dɔ f'i ye. Monsieur le ministre de l'Intérieur, comment il s'appelle le général général Almedi, hein? Ah, comment il s'appelle? Bon. Alors, le ministre de l'Intérieur, on va te dire comment les choses se passent. On ne te dit pas tout. Et pourtant, à la radio, je non, on n'accuse personne. Mais on essaye de comprendre les choses et faire comprendre les choses. C'est tout. Nego Krafé Diko, quand en demain, Djaou ne fait pas ce Abdou Touré, Ani Bodache, Anga Gardien Kwale, Bayo, Djamoukan et Kamirinata, Dabatungara. Wassalam.